Karim. Oui, monsieur Jabi. Ah, mais pardon, monsieur, pourquoi tu fais ça? Et tu dis? Yani ale ka dumuni di an ma an ka dumuni kɛ ale b'a fɔ de k'a bɛ taa ko ka segin ka na dumuni di an ma. Monsieur Jabi, ne min faamu nin na muso ko ka ca dɛ i b'a sɔrɔ a bɛ so kɔnɔ yan a hakili yɛrɛ tun bɔra denkundi ko in kɔ i y'a faamu hakili jigila la dɔrɔn a ko k'a b'a girin-girin ka taa i b'a sɔrɔ a kun ɲinɛn'a kɔ de o de bɛ to k'u bila nin na koyi n'o tɛ n b'a dɔn a tun bɛ dumuni ko ɲɛnabɔ joona u kunna ko de ka ca. Ne mun ye ka bɔ tan? Hindu film wa? Cɛw ni muso bɛ ka dɔn kɛ k'u balabala ɲɔgɔn na tan dɔ. Wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ nin k'u ka jarabi fɛn ninnu dɔrɔn de. Ne ka d'u ye koyi. I b'a dɔn a ye ne ka fɛn bɛɛ tigɛ n t'i balon filɛ hali journal ne tɛ se k'a lajɛ i bɛ don so kɔnɔ i b'a sɔrɔ ninnu dɔrɔn de la. I b'a dɔn u bɛ ko caman faamu Hindu film ninnu na koyi hali ne yɛrɛ ye kuma ni mun f'i ye nin t'a sɔn ji la. I ma Hindu muso ye a bɛ boli la Hindu kɛ bɛ tugu a kɔ muso ninnu i ka to ka tugu o kɔ cucu la o de ka d'u ye. D'accord. E sera yen nɔ kelen wa ne ma se yen dɛ ne kun ɲɛna bolomafara de kɔ n seginna ka don minɛ. Bolomafara e mago tun bɛ joli la? Ne mago tun bɛ joli la mais an ka mariage la han a y'a kɛ ne ye koyi walahi a y'a kɛ ne an ka mariage don ye dɛ ne tun bɛ fɛ hali ni 1000 b'i bolo i b'o di yan ko t'u d'a ma bolomafara la a bɛ diya n ye cogo di? 1000. D'accord. I bɛ bɔ i taatɔ la bɛ retraite kɛ n ka retraite k'i bɔ o ye n y'a mɛn n bɛ na sisan. Karim. Monsieur Jabi. I b'a dɔn muso denmisɛnnin ko kɔni a ma nɔgɔn fiyewu. U ka ko ka ca u ka ko ka ca dagabana kɔni e ɲɔgɔn cɛ min b'a bolo a b'a fɔ alhamdulilayi sabula ni salon ɲumanba in a bɛ kɛ muso jumɛn bolo k'i bɛ mɛn kɛlɛ ma yɔrɔ lafiyalen don cɛ fɛnɛ ka ko ka fisa i y'a faamu. I t'i jɔ o tuma ne yɛrɛ ka fɛn dɔ labɛn an k'o min. Bon fo n'a kɛra i yɛrɛ sinon chez moi ça va hein. Voilà ne kɔni ça va vraiment avant yanni an ka taa wagati cɛ c'est vers 16h non? Oui ça va. Bon comme ne kɔni bolo e de gêné don. Non ça peut attendre wallahi ça peut attendre. Bismillah. Ance karamu. Amba. Kole mame ani ma. Ayi mame. Ne balimamuso i yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ Fifi. Fifi. Awɔ. Tabarikala. I ka fura banna. Ayi. Awɔ n bɛna d'i ma nka n bɛna kɛcogo fana f'i ye. Awɔ n y'a mɛn. Furamugu de don. I b'a kɛ dumuni de la ka d'a tigi ma. Nka i b'i hakili to a la maa si kelen pe ka n'a dumuni kɛ n'a yɛrɛ tɛ. E y'a faamu wa? I jija maa si kelen pe ka n'a dumuni kɛ n'a yɛrɛ tɛ. Wa n'a y'a dumuni fana kɛ i jija maa si kelen pe ka n'a dumuni tɔ dun. N'a tilala dumuni na i b'a dumuni ta n'i bɛ se ka taa fili ɲama na i bɛ se ka taa fili ɲama na n'i bɛ se k'a kɛ cogoya min na maa kan'a dun hali bagan kan'a dun bari hali ni bagan ye nin dun o bagan bɛ jarabi la. Fura gansan tɛ dɛ. I y'a faamu? I hakili to nin na kosɛbɛ. I b'a k'a ka dumuni na wa e kan'a caya a ka dumuni fana na dɛ bari n'i y'a caya a ka dumuni na a bɛ kɛ fa y'a tigi la. N yɛrɛ bɛ taa tile labɔ de la sisan nɔ n'i ye dumuni bɔ ka d'u ma n b'a dɔgɔ a la ka d'a ma. Basi tɛ. Awɔ. N y'a f'i ye cogoya min na a kɛ ten dɛ. Awɔ n b'a kɛ ten kalama. Basi tɛ o bɛ diya n ye. I tun ye 1000 fa filɛ nin. Tan don? Awɔ tan don. Tabarikala. Ayi o sera compter la wa? Karamɔgɔ i cɛni. A diyara n ye. Ala kana bɔ n kɔnɔ. Amina. Ba Fifi. I ni ce yɛrɛ. Awɔ k'an bɛn o la.
manger là. On nana wagati jumɛn ko fɔ an ka taa dumuni na a m'a fɔ k'a tɛ mɛn de komi ko teliman don a nana kɛ ko an ka taa dumuni na d'accord Vai y'i sigi yan nɔ, n'i sigi yan. Awɔ, y'i sigi yan. Voilà, Karimu y'i sigi. Awɔ, a ye dumuni kɛ. ah ok A y'a dun. A dun. bismillah A y'a dun, mɛ ji ta kana fɛ wa? Awɔ. Karim, ça va? Kɔri basi kɔni t'i la? Karim, mun kɛra? Ni findeli bɛ yen, n t'a fɔ ka kilim fanga bonya. Karim, ça va? Ouais, ça va. Et cɛ? Je pense que sɔgɔma an ka course i b'a sɔrɔ fatigue générale de don. Ah, ne ma deli ka ɲɔgɔn kɛ dɛ. Mɔgɔ bɛ repos la sɔgɔma, sɛgɛn dɔ bɛ ka nana, je comprends pas. Dumuni kɛ, i ka t'i reposer. Dumuni kɛ. Ni dun tɛ ka lafiya, an tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Non, repos dɔrɔn, je dois juste me reposer. O la dumuni kɛ joona ka t'i da i k'i lafiya kɛ. Komi siɲɛtiri minnu bɛ yen, u man gɛlɛn. Ne yɛrɛ bɛ taa baarayɔrɔ la, n b'u ci. D'accord. Merci beaucoup, M. Djami. Oui. Taa sigi salon kɔnɔ. An bɛ se ka taa. Dulu aja namanya ya. Ini nggak ada sudah. Non, ça va aller. Ça va? Ayo. Udah nih mencela kata para orang. Kita siap dulu kan. Mana soal? Karim. Fifi. E bɛ taa baarakɛyɔrɔ la de. Ayi, n ko n bɛ reposer dɔɔni. Awɔ. Fifi, a bɛ n'a fɔ don o don dɔ de bɛ fara i ka cɛ yɛrɛ. I ka cɛ ye kurokuro la ne ɲɛkɔrɔ de sisan. O ye bi ta. I fitinin ma i kun cɛ ka ɲi cogo min na dɛ. Sisan dɔ de farala a kan. E bɛ ka ɲinɛ n k'e terikɛ muso de ye ne. Fifi, n ko to yen sa. Kana maga ne la. Yɔrɔ ne k'i faamu. M'a dɔn i diminen don. Mais i fɛnɛ ka ne faamu. Mais sisan, n bɛ layidu ta yen. O ko minnu tun bɛ yen, ne ka sira foyi t'o la tuguni.
k'a fɔ k'i furulen don terikɛ ma wa ou bien ko dɔw bɛ yen o ma ɲi ni ɲɔgɔn cɛ ɲinɛ kɔ ne fana bɛ ɲinɛ kɔ i y'a faamu n b'a dɔn n y'i tɔɔrɔ nka o bɛɛ ye tɛmɛnen ye sisan. I ma fosi kɛ ne la mais sisan ne y'i terikɛ muso de ye i y'a mɛn. Fifi ne ma ɲinɛ an ka kɔrɔlenw kɔ n b'a dɔn i fana ma ɲinɛ kanu ye fɛn dɔ de ye quoi a taa man di ne y'i lagɛ sisan n t'a dɔn n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ma kun b'i fɛ ka nin f'i ye bi n tɛ lafiya wallahi i ka yɛlɛ ninnu a bɛ don dusukun de la Fifi cɛ ka ɲi kojugu wallahi i ye muso min ye ne terikɛ ye chance sɔrɔ Fifi n faamu sa ne t'a ɲini ka ne faamu de. Ne y'i faamu sunɔgɔ de tɛ la. N sɛgɛnnen don. Salon an tɛ mɔgɔ lafiya o ne tɛ don so kɔnɔ ka t'i da. An ka taa so kɔnɔ. An ka taa so kɔnɔ. Bismillah. An ce karama. Alhamdulillah. Ika kene? Bas fiti. Alhamdulillah. Amba. Ko ni hakili bɛ ne la karamo. Waleti terimuso tɛ de. O de don. Komi i tun ko n ka tila ka na. N ka fura nɔfɛ n nana o de nɔfɛ. E ka fura. E de ni cɛ tɛ ka ɲɔgɔn faamu furuso la. O yɛrɛ de don. Ala o yɛrɛ de don karamɔgɔ. Awɔ a fura nɔgɔyara nasiw de don. Awɔ nasiw don. N y'a nasiw baara bɛɛ kɛ. A baara ye n sɛgɛn waati la dɛ. Bari si ɲɛnɛ bɔra a la. Awɔ n sinna ka worodili dɔw kɛ. I kɔni ka fura banna. N bɛna f'i ye cogoya min na n'i y'a kɛ ten kɔni. Maa si kelen pe tɛ se ka don i n'i cɛ cɛ. Karamɔgɔ ni nakun ye de ne ni cɛ ka bɛn a la. Ne bɛ ne o de nɔfɛ. Baasi tɛ. Nka b'a la dɛ. Karamɔgɔ ga. I n'a fɔ jumɛn? N'i kɔni b'a fɛ n'i cɛ ka ɲɔgɔn faamu. A nasi ninnu kɛcogoyaw de b'a la. N'i jɛnna n'o ye. An b'a nasi baara daminɛ baasi foyi t'a la ne fan fɛ. Karamɔgɔ ni sɔnna bɛɛ ma ne ni cɛ ka bɛn a la dɔrɔn ne ka laɲini o dɔrɔn de. O diyara n ye. Nasi ninnu kun fɔlɔw kan ka ko ne yɛrɛ de ka so kɔnɔ yan. Karamɔgɔ. Awɔ a kun fɔlɔw kan ka ko yan. N'i kɔni y'a kun fɔlɔw ko yan nɔ o kɔfɛ kɔni maa si kelen pe tɛ se ka don i n'i cɛ cɛ. Ko ta b'a la mun ta b'a la. Kota in kɔni i yɛrɛ bɛ se k'o ko nka mun ta in faut que ne yɛrɛ de k'i mun n'o ye. Karamɔgɔ bɛ dan fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Ni e ma bɔ n'o ye jɔn bɛ bɔ n'o ye. O fana ye tiɲɛ. Karamɔgɔ n'o de don baasi t'a la ne bɛ sɔn i ta ma. Alhamdulillah. N'an kɔni y'a nasi baaraw kɛ ten cogo la bari a kan ka ko siɲɛ 3 an bɛ bi ta kɛ. N'o kɛra cogoya min na an bɛ tila k'o fɔ ɲɔgɔn ye. Karamɔgɔ problème foyi t'a la. Karamɔgɔ foyi t'a la. So min dayɛlɛlen filɛ nin ye. Yan fɛ. A kan ka ko yen de. I bɛ don b'i sɔrɔ yen. Ni Ala sɔnna. Baru. Baru. M'a sɔrɔ o bɔra. Bana ya. Ne ko Karimu kana sugu jumɛn de tun b'i la? Fifi
bana mun kun bɛ ne na depuis ni e ɲɛ dara ɲɔgɔn na an fila salon na bana in banna awɔ n ye mun faamu bana in na jarabi bana de kun don Fifi jarabi bana o ye bana ye bana min dɔgɔtɔrɔ tɛ se ka furakɛ k'a fɔ k'i bɛ taa yiribulu dɔw tigɛ kungo kɔnɔ k'i bɛna kɛ daga la k'i ko a la o tɛ se ka jarabi bana furakɛ mɔgɔw k'i sigi ka kuma dɔw f'i ye o tɛ se ka jarabi bana furakɛ hali n'i taara tubabu jamana kilinikiw de la dɔgɔtɔrɔ k'i furakɛ o tɛ se ka jarabi bana furakɛ fɛn kelen min bɛ se ka jarabi bana furakɛ i b'o dɔn o ye i jarabilen don yɔrɔ min na i n'o tigi ka ɲɔgɔn ye o dɔrɔn bɛ se ka jarabi bana furakɛ Karim ne terikɛ muso de ye ne ne de tun bɛ ka ban o yɔrɔ ma nka sisan e de bɛ k'o yɔrɔ kuma caya e bɛ ka ne terikɛ ka kuma min fɔ e ni ne terikɛ ka mariage kɛra wagati min na a kuma bɛn ma kosɛbɛ n'i y'a ye n b'a supporter a seri tɛ ye sinon i ni ne terikɛ ka ko e ka yi a bɛ n tɔɔrɔ i y'a faamu i n'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko ni mɔgɔ m'a fɔ e ma bɔ n'a ye k'a fɔ mɔgɔ ye ne ma bɔ n'a ye k'a fɔ mɔgɔ b'o kalama cogo ne y'a f'i ɲɛna o ko ne ka n furu sa yanni furu a mɛna ne y'o kuma f'i ye furusako in filɛ nin ye n'i ma labɛn i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ muso ta k'a bila i fɛ yen e yɛrɛ b'a dɔn ne y'i furu n ka teriya b'a da fɛ n ka baara b'a da fɛ fɛn fila don donc e kan ka sabali de ka ne kɔnɔ fo n'i ye wari dɔ sɔrɔ an bɛ se ka boli ni wari min ye wala ne bɛ se ka taa yɔrɔ min ka d'a ye i bɛ se ka bɔ nin furu la ne bɛ taga n'i ye i y'a mɛn sinon k'a fɔ ne tɛ ka keleya ne bɛ ka keleya dɛ depuis aw ka mariage in kɔfɛ ne m'a yɛrɛ sɔrɔ n bɛ miirila n kelen mais n b'a supporter quoi n b'a supporter a banna n ka biri lafiyara bi ye donba ye dɛ ni kanubaga sera ka fɛɛrɛ don min o ye donba ye dɛ n b'a sɛbɛn n ka calendrier la yɛrɛ ɲini yɛrɛ foyi de ma bi ka tiɲɛ na ni muso dafalen yɛrɛ don e bɛ se k'i kale o Karim ko depuis ne ka mariage kɛ a k'e ni muso ma kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ n bɛ se ka n kali ye Fifi depuis ne terikɛ Mr Jaabi ka mariage kɔfɛ ne ma gɛrɛ muso la tuma dɔ la n bɛ perese ka na du kɔnɔ walasa k'i ye dɔrɔn n ma nin ye hali ni ma kun min fɛ o tun bɛ ne nimisi wasa o tun bɛ ne dusu suma n taara so i b'a dɔn i n'a fɔ fɔlɔ-fɔlɔ kanu bɛ cogo min na n'o y'u kanu ɲɔgɔn ye wula fɛ dɔrɔn o y'o don diyalen i m'a ye ka fara o kan ne tun bɛ ka dumuni dun o bɛɛ bɛ mɔgɔ dusu suma i m'a ye depuis mariage in kɔfɛ ne ma gɛrɛ muso la wa hali tɛ miiri muso wɛrɛ la i y'a faamu e ni muso ma kan et comme on dit cette patience ça vaut le coup et c'est pour ça que j'ai patienté i y'a faamu Karim i b'a dɔn ni Mr Jaabi nana ne sɔrɔ yan tɛ ne ka so ye yan y'aw ka yɔrɔ y'a cɛman ye c'est mieux que ne ka taga n y'a faamu i bɛ se ka taa an bɛ bɛn a la don wɛrɛ nka bi kunna ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a essayer ka ne ni e fara hali ni Mr Jaabi de don o don ni e b'a dɔn ko ne ye cɛ ye i y'a faamu ne bɛ na ka taali min kɛ i ka protection b'a la dɛ parce que n b'a jateminɛ kɛ n'a sɔrɔ si tu vas bien quoi n'i ka kow bɛɛ ka ɲi o dɔrɔn bɛ ne bɔ i y'a faamu wa cɛ o cɛ de bɛna essayer muso o muso de bɛna essayer ka e ni ne fara o don ne bɛna dɔn ko ne ye cɛ ye entre toi et moi c'est pour la vie désormais ok donc n bɛna essayer ka taga yala i ka yɛlɛ ɲini Thank you.